Maa min, kuma dɔ la, i bɛ baara dɔ la, i t'a la ka nafa sɔrɔ, i t'a la ka bɔda sɔrɔ, e yɛrɛ bɛ fɛ Ala yɛrɛ de ka e yɛrɛ kibaruya i ka baara la, i yɛrɛ ka se k'i ka baara sidɔn, i b'i jija, i bɛ sɛbɛnnikɛla ɲɛnama ɲini min bɛ se sɛbɛn na kosɛbɛ. A bɛ sɛbɛnni kɛ: alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين، siɲɛ 41. O tuma n'a tɛmɛna siɲɛ 41, kɔnɔ dɔ bɛ yen, an b'a fɔ a ma ko nanale. I n'a fɔ yɔrɔ minnu ni village kɔnɔna ninnu don, kɔlɔn kɔrɔ ninnu walima bulon ninnu, i b'a sɔrɔ ale bɛ ɲa, ale ka ɲa bɛ kɛ yen de. O tuma n'i ye nanale ɲaga dɔɔni sɔrɔ, i b'o kɛ fatiya siɲɛ 41 nasi la filen kura kɔnɔ. A tɛ kɛ fɛn wɛrɛ fana ni filen tɛ. I bɛ sɔrɔ ka farafin kɔgɔ, i b'a dɔɔni kɛ, i b'a bila nasi la. O tuma n'i y'a bila nasi na, n'a fɔra ko su une heure pile, i b'i ŋaniya siri k'a fɔ: ne yɛrɛ bɛ nin baara in na, n ma se ka fɛn sɔrɔ, waati bɛɛ n bɛ jigin, waati bɛɛ n ka ko bɛ segin kɔ, n bɛ fɛ Ala, ne yɛrɛ ka baara in min ye tigɛ, Ala, i ka ne yɛrɛ kibaruya ka sɔrɔ mɔgɔ tɛ. I bɛ nasi in kɔ dɔrɔn, i b'i da ka sunɔgɔ. N'i b'i da fana, i b'i da i kinin kɛrɛ de kan, k'i kinin tɛgɛ in k'o bila i kinin tulo kɔrɔ, k'i da ka sunɔgɔ. Ɔ, o tuma kibaruya kibaruya mana kɛ e yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ latigɛ la ani i yɛrɛ ka ko la, Ala b'a kibaruya bɛɛ jira i la yanni i wuli. An b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulahi. A ye vidéo liker, a y'a commenter, a y'a partager et puis a ye abonné à la page là, a ye abonné à la page là Chama. Merci beaucoup.